An balimaw ani ɲantuma bi kibaruya min b'an bolo ka da tulo kan o de ye k'a fɔ an ka camancɛ kalanso n'o ye lycéw ye n'an ka duguma kalanso n'o ye fondamental ye olu kɔni karamɔgɔw n'o ye maitres olu kɔni taara grève la kunun ko o grève in kɔni o ye tile 10 grève ye tile 10 grève min n'olu ko n'u ka laɲiniw ma sabati o kɔnɔ k'olu fana bɛ taa grève kuraye la o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ an ka dɔgɔtɔrɔsow ka grève min bɛ sen na n'a ka ca ni kalo 1 ye an ka premier ministre kura ale sigilen ale kɔni bi olu kɛlen ka fɛn kɛ baara yɛlɛma kɛ ɲɔgɔn ma ani premier ministre kɔrɔ ale kɔni y'i kunda an ka dɔgɔtɔrɔso 2 ɲɔgɔnna kan ka taga lajɛli kɛ yen nɔ k'a lajɛ baara min bɛ ka kɛ yen nɔ a kɔni taara ani banabagatɔw ye ɲɔgɔn ye ani service d'urgence mɔgɔw a n'olu ye ɲɔgɔn ye nka a kɔni ni comité syndical mɔgɔw a n'olu ma ɲɔgɔn ye o fana tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ min bɛ yen o de ye k'a fɔ collectif bitɔn n'olu ye jɛkulu min n'olu bɛ k'u ka baara 200 000 emplois promesses réclamés IBK la olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko premier ministre kura sigilen min filɛ nin ye k'a ka baara fɔlɔ k'a kan k'o dɔ kɛ ka ɲɛsin baarako ma ko sabula baarako o ye fɛn ye fɛn min bɛ ka Mali ka bɔ nɔgɔ la o lasegin kɔ kosɛbɛ. Ayiwa an balimaw bi kibaruya minnu tun b'an bolo ka da o tulo kan o de ye nin ye aw ni ce aw ka tulomajɔ la.